بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شريفلا تيفي لا جبا وموبلا جدين فون إسلامي كفولي نو يارك كيشنا كهنا كبركة ملأ وتلديلي على كوكا أني أو بلا جدين أو بسم الله kokura au kaje mukama ndi hukumu konala no Dinè Baro mi je mukayna be wuli ka se karamo ma anika karamo bismillah wala saka baro ke ni awye Dinè kuna fununa anni so diali segina ka aw soro ni kenenka wati kungru ni fama kofe nga bashi tunte antumi segen la fiye bola antumi tamala balma u fe no e Côte d'Ivoire jamana an kumera en kacha mi an profiter ka ivoirien bela jeden fu alhamdulillah anyu man sigina kana anni aw yin sigina kana nyon so jemu kan konnala bi ani an karamo ani an balma ke be nyon fe no al imam Youssouf Bagayoko ma temi me yira mala kenen kono tuguni kera kenen duguden do al mamido lafiabu wajur kala do Dinè barakela do Dinè activité fin be asema bela communicatif konnala ani Bamako ni Mali fan bela jeli Dinè tomba fin meno asemi abela jeli na abe barake abela jeli konnala annabi na je ka baro ke Dinè kuno fundo la bi ayane anga do anga baro kuno mi anka mo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al imam ambe ifoki wala nyando anga wele jabilila ambe mois d'octobre konnala niko octobre Mali kono be hakli beta fin de la no ñogon deme Mali jamana ñemo yi ni kella day abe sam woni ko jambo san wosa neni kalo njora mawbe la kunu kam maw hakliji ku shu ku ke ñogon deme ka fo kalo yere to dara ko ñogon deme kalo obi ame fe ka baroke ñogon deme ka nafa jume wala Dinè kono hadama diya kono yana nga do ulu be konnala ñogon deme re mu Cheikh Youssouf. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. نعم. أمي الله تنوكلا والجمدون كلا تعالى بركدا. نعم. أكان نما ولا أكان نما منهم بأنكا. كان ينالله تعالى فعلا كان جدي أكان نما ولا. نعم. شكل سمعنا أمي فوليس كين كدي إيرما. أني شريفلا بركلا برجلي. ani mogo klo nyaba anani wakati la jamana kono ani jamana koka ani jiya yoro bela jedina ka fodi la se anga sheku irema no e Sheikh Cherif Ousmane Madani Haidara anaka demba ya bela jele ambe fodi do bela jedema ko alaka shikun takala jandi anama Sheikh Ousmane ya foto ko na tuka kirendo ambe kalomina hakila nyina kanga ka samwani durudi jamana ye asabati ka ke sharia ka octobre kalo ke mois de la solidarité no ye ñogon deme kalo ye ko ani kerafe den keledi o kalo mi ya ñininga ko solidarité ye mi ñogon deme ye mi solidarité o ye tubabu kan ye ñogon deme o yanga tondun kan ye nga arabu ba fo atakaful walma atadamun Ousmane o te dore Allah taala ka dani kono ala ka klali kono arama deuna nema be yale ala de tay garsige bebe bo ale ala de yoro wa ala de aka nema ukla ka daka joma ala de garsige ukla to ko men ale ala cha aba chaman di doma abe dogoman di doma abe mangaman di doma do rebe abo jala aba chaman di mima uka cheyate abe mi yere fene jala uka lafu no aka desete wala ni ala iklali ke ni klatugo nata ay minum bla sanfe ka chaman di munuma aklara ka nyino olufe kolu ka duguma mogo deme uku bolo labo olu nofe uka hinawla uka umma karimne parce que adama dia yere bo fene nyini anfe wala nyogon deme ti dore Allah taala ye sedi munuma ala nema chaman di munuma se dronte nafulo Ousmane garsike dronte nafulo garsike ye Allah taala ka nema bedi garsike dembala garsike muso bala garsike nafulo bala garsike kenaya bala ni beye garsike doye wala ni ala ye min di mima ay min jala ka ay emin son dola ke ki kofle mala ay min je ala ki ka do ko ka fantanyate ki bolbo nofe ipse ka deme min sama
iko sebe o sama kuma la suna la mse ka min fo ɲɔgɔn dɛmɛ kan o de ye ne mashallah ɲɔgɔn dɛmɛ faamuyalen kɔfɛ yala ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ nafa jumɛn bɛ a la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya nafa yɛrɛ jumɛn bɛ a la socialement nafa jumɛn b'a la alhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Ousmane nafa belebeleba b'a la n'i y'a mɛn socialement o ye adamadenw ka sigi de ko ye anw de bɛ diɲɛ kɔnɔ anw de bɛ sigi la maa kelen si tɛ yen min b'a fɔ k'ale bɛ kelen bɛ taa ka ɲɛnamaya k'a damana k'a bɛ damu sɔrɔ ɲɛnamaya la o tɛ yen ɲɛnamaya bɛ kɛ jɛkulu de kɔnɔna na o jɛkulu ni maaw bɛ jɛ k'a kɛ ni Ala ye fɛn dɔ di i ma Ousmane partage ka ɲi o la kojugu n'o ye tilali ye ka dɔ tigɛ ka bɔ i halala k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma Ousmane a nafa belebeleba ye fɛn jumɛn a bɛ sigi diya an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ a nafa belebeleba dɔ ye fɛn jumɛn a bɛ dusukun bɛ ɲɔgɔn kanu an bɛ ɲɔgɔn kanu kira ka hadisa dɔ bɛ sallallahu alaihi wasallam a ko tahadu tahabu a ye ɲɔgɔn sɔn a ye cadeau di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn kanu bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya la Ala ye garisɛgɛ aw ka sigida la sɔrɔ bɛ e la ka tɛmɛ maa caman kan ɔ sɔrɔ min bɛ e la ni e y'a dɔn k'a fɔ k'i ka cɛya tɛ i ka kungɛnɛya tɛ i ka kodɔn tɛ Ala de y'a d'i ma sigida kɔnɔ e y'i kɔfilɛ maa wɛrɛw la i ka ɲumanya sera maaw ma Ousmane maaw b'i kanu an ka maakɔrɔba dɔ ka kumakan don kan n'i ye fɛntigi manguyalen sigida la bakiliya de y'a s'a ma n'i ye fɛntigi nenitɔ ye sigida la bakiliya de y'a s'a ma n'o tɛ Ousmane sigida la n'i kɛra maa ɲuman ye i kɛra maa bololabila ye Ala ye garisɛgɛ min d'i ma i m'i yɛrɛ bonya maaw sanfɛ i y'i bɛrɛ bɛn maaw ma Ousmane bɛɛ b'i kanu hali n'i tɛ ka fɛn di maaw yɛrɛ ma fɛn socialement i ka ye maaw kungo la o ye solidarité belebeleba dɔ de ye o denkulu bɛ yen furusiri bɛ yen janaza bɛ yen i ka occupation mana bonya cogo cogo i bɛ sigida min na ne yera yen nɔ socialement i filɛ ka solidarité dɔ de kɛ i ni sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ aw tɛ niveau de vie tɛ kelen hali n'a sɔrɔ aw ka sɔrɔ cogoyaw tɛ kelen e ka ye sigida la a bɛ maaw bila u b'i kanu i kanu bɛ don maaw dusukun na sigi bɛ diya aw ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya don don dɔ la i ka jan don dɔ la i ka surun e ka jan kuma min na n'i kɔfilɛ k'i dugumamɔgɔw lajɛ ni Ala ka latigɛ seri ma don min na k'e fɛnɛ surunyara minnu b'u sanfɛ o b'a dɔn ko ka karisa to fɛntigiya la a ye ɲumanya kɛ sigida la a ye nin kɛ sigida la a ye nin kɛ sigida la o b'a to maaw bɛ gɛrɛ i la a dɔ fana ye fɛn jumɛn ye Ousmane n'i ɲɛna solidarité n'i ye kɛ sigi n'a a réussira sigida la e min ni fɛn bɛ e kun Ousmane kojugu t'i sɔrɔ mɔgɔw ɲɛna abada kojugu t'i sɔrɔ mɔgɔw ɲɛna société kɔnɔ abada parce que o b'a sɔrɔ maaw y'i kanu i y'a kɛ maaw ye i donna maaw la i dorokɛra maaw la hali ni min ko k'a b'i tɔgɔ jugu fɔ kɔfɛ bawo adamaden mana kɛ cogo cogo i tɛ se ka kɛ sanji ka bɛɛ lajɛlen nabɔ bon maa min bɛ hali n'i ka ɲumanya ma s'o ma n'a ko k'a b'i tɔgɔ jugu fɔ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ min b'i défense ta ni maa dɔ ye ŋaniya ɲuman ta k'i sɛgɛrɛ kuma o kuma i bɛ maa dɔ sɔrɔ min bɛ se k'o koɲa bali Ousmane sigida la ni maa min ŋaniya jugu ta disons wala ni maa min ŋaniya jugu ta k'i sɛgɛrɛ i bɛ maa dɔ sɔrɔ min bɛ don i n'a ni ɲɔgɔn cɛ walima maa min b'o ŋaniya juguya tiɲɛ o tigilamɔgɔ bolo o la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ socialement a nafa bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ ka ban i komi wagati korunnen don kuma tɔ bɛ yen nɔ an bɛ se ka min fɔ a la o de ye nin nin ye nafaw la belebele hali n'a danna i ye nafa minnu fɔ olu yɛrɛ la n'i kɛra maa ɲuman ye i kɛra mɔgɔ dɛmɛla ye sigida la dɛmɛ bɛɛ tɛ ka fɛn bɔ ka di i y'a fɔ cogo min na yeli maa kungo la ka ye ni farikolo n'i ka hakilinaw ye hali ni se wɛrɛ t'i ye o ye belebeleba ye i bɛ kɛ maa mandi ye sigida la ni man diyara i ka sigida la sigi bɛ diya i bolo ni faamu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ yala an bɛ diinɛ min yɛrɛ la o n'an bɛ ka baro kɛ n'o diinɛ in tɔgɔ ye n'o ye silamɛya diinɛ silamɛya diinɛ yɛrɛ ka yeta ye mun ye ɲɔgɔn dɛmɛ na alhamdulillahi rabbil alamin Ousmane silamɛya ye diinɛ min ye diinɛ dafalen de ok silamɛya ye diinɛ min ye diinɛ dafalen de bawo a bɔra masa min fɛ yen o ye masa dafalen de solidarité n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye silamɛya kɔnɔ silamɛya lili dɔ don silamɛya sopassement belebeleba dɔ don kuma daminɛ an y'o de fɔ Ala de ye tilali kɛ Ala min ye tilali kɛ a ma machine tɔɲɔ fɛnɛ ayi n'a ye min jɛ min na a m'i tɔɲɔ kɔ a ma baga i ma fɛnɛ
wa ala ka hikma la ala ka kodon kono ka mansaya kono ale de ba don muna ayi ni jenina lala I jera la I ka hera de bo fene kono al nasra yere to do muna ayi ni dini karsa fene ma ayo doma kumina ale ala de boto wala mate ala nyinga muna yeni dini ma muna imani dini ma ala ka klali biti wa ala ka klalu fen la Ousmane peut-être adamadiya kono ambe jo an ni ro de la kuma chama nata ala do di bema parce que garsege la na fara ko garsegan chama nyabe nata ka tan nafolo de nofe nga ibita sur ala nafolo do di doma nga e garsege do je o tigila mo la sira wareka anye fo kuma kono sisan denye ala ka nafolo do ala ka garsege do nafolo fena ala ka garsege do ay do son nafolo garsege la mala nga e do je de garsege la mala bo e min be kerefe ibita sur ala ye son de garsege la nga nafolo garsege ay jewla wa ala ka klalu betale o ala mi klali ke ni klato nata ale ala de klara ka nyimi ka wajibiya aka klali kono ay dodi munuma ka wajibiya ema kiki kofle ki duguma mo wala che na jaranya Ousmane o tede islamia makete ne islamia ke obligation di solidarité islamia la wajibi di do wajibi ble amana ke nafolo solidarité yo amana ke kenaya bolomo amana ke denko yo wajibi de do ala minje mina e ka dobo itala ka di otigla mo taka ori ato ni ala je ala nana njaga ye nafolo ko bondala nafolo mini segana ka nyini ini mashi jete ye fara de tiwa ye voyage de kewa ye kolonse de kewa ye nafolo min soro na a hake seras hake do ma san kono ni san yele mana ka tuibul ala ko ko wajibi do fantan do be ala ma shegi min ko fo qur'ane kono ko jaga kan adolma ko lu ni robi kan nafolo la wajibi ni ya dundro ye haramu dun lara ala biti ni ga kongola ola kika solidarité ke ni fantan ni nyonche e ka dobo itala e ka dodi otikila mo fenema Ousmane ma dobe ala ya la jarabi ka nya flamina ala nya ta ku yoro ni nya te ma min ku otikila mo ka la maga man no bi mais ala ya wajibe an nya tigu kan an ga hina olula an ga makarula Ousmane yoro na man profiter ka folie di ambal ma ima vu kono no Union nationale des aveugles du Mali o ka kala roba min be jekulu do fina bubolo jekulu mi nyashine no dine ko yerema o jekulu be ona nyon ko sanna vraiment folie kanga duma ko sobe Ousmane modèle solidarité damnela où il y a rencontré avec le Haut Conseil Krengranga Chegone chez Ousmane Madane Haidara ale kunte nga ka dangan kumbe autour ka kan blanchini autour de du Haut Conseil ma ko ka fo jamana dewni ko ka solidarité do ke ka nyashuma ku degunendo nyate olukun bere min kan golu orienti mawka nga hinawla ko mawte ka bere ni bunya tukuni Ousmane kini ka bonkoju a hina ka bonkoju wala nanyo olu ye sirada fe imana ki sena imana ke motole imana ke mobila e kan ga se ki jo ka orientation do di oluma ka sira tigeli no ya won de me belebele do sasa o nyon de me belebele ba do di u mago be femina parce que ala e fendo de e man no e nyai aya e olu je wala e kan ga ke olu ka barake dindi e kan nyatiga ni kono nana et pourtant tuma do taso o bere jemantigi ni ala ya je nyela nyemina emme mobili wono nafolo min bale kun kosobake ale kan nafolo ka chani e mobility intai mais ala ale je fendo la ayo dema amobe ka demela o yoro Allahu akbar ni aramadi ala iklali ke tano do kama ala hikma masai subhanahu wa ta'ala wala fem bebete Ousmane ali dengola ala ma min je dena e balma dodo e sinji dodo e ki dendo faraka bo yirla ka di ama ta kasafe iketa ke o ye jigiyaye iketa dengo negeda iketa dengo nyana pimbo Ousmane solidarité belele badi ko sobe onu nyinene do en fait socialement nga anchama nyabe bulminka oye annafolo ko kutindi effectivement ça aussi c'est très important parce que me dien min kono be société min kono bi nafolo ko tse ka boala to gashila ola ni ala sharia ya ke wajibi to gamina ko ka jaga bo le ko fe sarakati fene be na tukuni min fene te wajibi wala okanga boss la mala wakati bela jedena ikanga maude meni oye wakati ye jaga bode jaga fene bolen ko fe iga nafolo jate bi ka jaga bo sini oti baliki ka nyumanya doke mo wado ko parce ko ne nga nafolo jaga bo kono ode kama ni islamia ka principe ni islamia ka tabulu la amikla kana sama emission labana islamia ma wakati di kerengre ya nyonde me kama
o de kama jaga boli la Allah taala ko ni kan nafolo yere mana ka sangelen sɔrɔ ka tibulu wakati mina nga adamadenw de y'a organiser ka wakati fusamantiw lajɛ k'u ka jaga bɔ wakati bɛɛ o ma misali la sunkalo la sisan nɔ maa caman y'a ka jaga organiser ka bɛn sunkalo ma ka da kun fila kan kun fɔlɔ ye fɛn jumɛn maa caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ nafakatu besoin bɛ na dépense ka ca sunkalo kɔnɔ kosɛbɛ wala n'i y'a organiser ka bɛn sunkalo ma n b'a di maa min ma a b'a tigilamɔgɔ dɛmɛ ka sunkalo latɛmɛ o y'a nafa belebeleba dɔ ye bon a nafa dɔ fana ye fɛn jumɛn nafolotigiw bɛ ka jaga organiser ka bɛn sunkalo ma ka da ka sunkalo ye kalo fusamanci ye a baara ɲuman kelen o baraji bɛ jidi ka tɛmɛ kalo tɔw ta kan wala caman y'a ta organiser ka bɛn wakati fusamantiw ma dɔw y'u ta organiser ka bɛn arajaba ma arajaba ye kalo lahɔrɔmale ye dɔw y'u ta organiser ka bɛn sayɛlɛma n'o ye muharama ye o fana ye lahɔrɔma kalo ye n'o tɛ silamɛya ma wakati kɛrɛnkɛrɛnnen di k'a ka jaga bɔ nin kalo de la nka n'i ka nafolo san kelen dafa kuma o kuma k'i to i bolo sariya ko k'i ka jaga bɔ a la jaga bɔ kun ye jumɛn solidarité belebeleba dɔ de don k'a di maa ma maa min n'a mago b'a la et puis a kana kɛ dagabɔndala dili fɛnɛ o la sariya ko hali n'i bɛ jaga di maa ma k'i k'a fɔ a ye ka d'a kan nin min filɛ nin ye saraka tɛ dɛ n ma ɲɛ ma i ka d'i ma de ko jaga de don i ka nin yɔrɔ de don b'a d'i ma o ye k'a bɔ i dusukun na k'a di parce que e ta tɛ i bɛna di min ma o de halala don pour k'a dun a fɛnɛ ka se k'a dun a wasalen o la a kana kɛ dagabɔndala sugu dɔ ye k'a tigɛ k'a morceler cogoya dɔ la f'a kana taa ka kɛ a t'a tigilamɔgɔ nafa ou bien a ka kɛ tile kelen dɔgɔkun kelen balo ye ten sariya b'a ɲini an fɛ k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que ka ɲɔgɔn bɔ degun de la e y'i ka jaga bɔ a nafolo mana kɛ hakɛ min ye i k'i jilaja i k'a di maa ma maa min mago b'a la pour que o fɛnɛ bɛ se ka a yɛrɛ kun dɛmɛ ni a ye a bɛ se ka jaga bɔ wagati na nataw la ni e ka jaga bɔlen nin bɛɛ o de kama n'i ye an ka modèle la solidarité lajɛ ko kɛrɛfɛden kɛlɛli o la nin ye méthode ɲuman dɔ ye silamɛya bolo pour que ka kɛrɛfɛden kɛlɛ ne ye n ka jaga bɔ k'a di karisa ma o fana y'o minɛ ka baara kɛ ni a ye san 3 san 4 san 5 o fana ka nafolo nana se jaga ma o fana ye jaga bɔ nin togo de la kɛrɛfɛden na an bɛ bɔ kɛrɛfɛden na nin togo de la nin méthode nin système nin bɛ silamɛya de kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen Usman hali ka solidarité kɛ ani baganw ni ɲɔgɔn cɛ Usman nin bɛɛ bɛ silamɛya de kɔnɔ ka solidarité kɛ ani baganw ni ɲɔgɔn cɛ ani baganw ka solidarité tɛ dɔrɔn o ye hinɛ de ye ka hinɛ bagan na ka makara la parce que ala ye sɔn hakili dɔ la ala y'ale jɛ o hakili la mais aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn dɔ la ni min b'e la o ni kelen de bɛ ale fɛnɛ la o la e k'i ka hakili kɛ k'ale dɛmɛ pour que a bɛ degun min kɔnɔ kuma dɔ la i k'a bɔ o degun kɔnɔ mago bɛ balo min na mago bɛ lafiya min na mago bɛ min na i k'o bɛɛ d'a ma sariya b'o wajibi e kan nin bɛɛ ye solidarité dɔ de ala sariya b'a fɔ na k'ali n'an bɛ bagan kan tigɛ i bɛ saga kan tigɛ i bɛ misi kan tigɛ k'i ka muru da diya ka ɲɛ et puis k'a kan tigɛ yɔrɔnin kelen pour que a ka lafiya nin bɛɛ ye hakili ka baara de ye ala taala y'o d'a ma k'an ka hinɛ baganw na ka baganw makoto donc n'an y'a fɔ silamɛya baara bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ye silamɛya yɛrɛ na ye ni kuma diyara na dakuruɲɛ kelen Usman bɛ misali kelen dɔrɔn di kira sallallahu alaihi wasallam hijira min kɛ ka bɔ Maka ka taa Madina sahaba caman de bɔra kira nɔfɛ Maka ka taa Madina u selen kɔfɛ Madina Makanka bɛɛ kɛra dunɛ parce que i faso tɛ Madinaka minnu bɛ yen n'o ye sahabaw ye n'u t'olu sɔrɔ n'o ye ansɔriw ye kira ye baara fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn kɛ misiri jɔlen kɔfɛ taakha bɛna al-ansar wal muhajirin a bɛ Makanka kelen tigɛ minɛ a bɛ Madinaka kelen tigɛ minɛ k'olu don ɲɔgɔn bolo aw kɛra balima ye o de fana bɛna nin dɛmɛ sisan a bɔra souffrance min na yan fɛ a bɔra gɛlɛya min na yan fɛ a bɛna dɛmɛ pour que ka souffrance nin tɛmɛ a kan k'a bolo don ca la ka hakilina salon ka baro k'a fɛ ka dusukun lafiya a nana ka balima minnu to yan fɛ a ye balima kura wɛrɛ sɔrɔ yan min ka ɲi ka tɛmɛ a balima Makanka kafiri kan nin bɛɛ solidarité dɔ de ye silamɛya kɔnɔna na donc dakuruɲɛ kelen an bɛ se ka fɔ silamɛya ye ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ de ye mois d'octobre ni mois d'octobre kɛra mois de la solidarité l'islam est la religion de la solidarité d'accord n ka ɲininkali dɔ tun bɛ a jaabira i ka ɲininkali kɔnɔna la mais n bɛ fɛ i ka dakuruɲɛ kelen fara a kan o ye i ko ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ dan waati kelen ma an dun y'an ka jamana kɔnɔ jamana kuntigiw ye bɛnna kan k'a kɛ sariya octobre kalo san o san ɲinɛ san 25 ye u bɛ o kɛ mois de la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye ɔ munna ka waati kunkurun dɔ tɛ est ce que ɲɔgɔn dɛmɛ kan ka dan waati kelen dɔrɔn ma kalo kelen dɔrɔn ma san kɔnɔ alhamdulillah ala k'an bɛn sababa ma
Usman an bɛ faamaw fo nin na kosɛbɛ an diinɛmɔgɔw silamɛya an bɛ faamaw fo nin na kosɛbɛ parce que en tant que ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ ani makari o bɛ jamana kɔnɔ Ala ka hinɛ bɛ na quoi siga t'a la kira ko a ka kumakan dɔ ko arrahimuna yarhamuhum rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama maa minnu bɛ hinɛ ko Ala bɛ hinɛ olu de la aw yɛrɛ dama minnu bɛ dugukolo sanfɛ aw hinɛ ɲɔgɔn na masa min bɛ sanfɛ o fana bɛ hinɛ aw la o la ni ye silamɛya ka ɲini fɛn dɔ de o la silamɛw kan ka u sen don na faamaw y'a kɛ kalo kelen ye o de ka orientation dɔ de di mɔgɔw ma ka mɔgɔw la kunu de ka dɔn ko fɛnba dɔ bɛ yen an bɛ ɲini k'a ɲini a kɔ an ka essayer k'a valoriser an ka société y'a valoriser ka kɔrɔ diinɛ fɛnɛ a b'o kɔnɔ o la ni ɲinɛ bɛ ɲini ka k'a kɔ olu ka kalo kelen ta u bɛ action ni activité fɛn o fɛn b'a k'a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ a bɛ activité similaires de u bɛ orientation dɔrɔn de di a la o la a bɛ anw yɛrɛ de ma se an minnu ye jamanadenw ye surtout an minnu ye diinɛmɔgɔw ye an ka ta ni baya ka fanga don a la k'a kɛ ko sɛbɛlama ye pour que société bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na nin yɔrɔ na Usmani bɛ wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ o wele kan jumɛn ye mot de la solidarité depuis a sigira sen kan Alifa ka tile la fo kana se ɲinan ta nin ma mada la n'a ye fanga sɔrɔ n'a ye ampleur sɔrɔ ka tɛmɛ wagati kan wagati min n'o ye 2017 ta ye n'o ye an ka Cherifla ka ale kɛra parrain ye san min na Cherif Usman Madani Hayidara kɛra parrain san min na ale ye diinɛmɔgɔ de silamɛya image de b'a la silamɛya a bɛ silamɛya de représenter a ma deli ka ampleur sɔrɔ a ma fanga sɔrɔ activité ma kɛ mot de la solidarité 25 ans nin kɔnɔ min bonyara ka tɛmɛ ale ta kan mais mun y'a kɛ silamɛya de y'a kɛ o la Usman mun na an diinɛmɔgɔw an t'an ɲɛsin a ma an k'an sen don a la an k'an bolo don a la faamaw ye orientation min di an fana ka développer ka tɛmɛ o kan n bɛ misali kelen di Usman an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na k'a fɔ an ka nafolotigiw ye silamɛya ni jamana ni milliardaire bɛɛ ye silamɛw de u bɛɛ bɛ se ka contribuer an bɛɛ bɛ kulo la ko dɔgɔtɔrɔsow la ko matérialité ye nin tɛ nin tɛ c'est vrai faamaw kan ka kɛ o ye tiɲɛ nka yanni faamaw k'a kɛ fɔlɔ an minnu ye silamɛw ye an minnu hinɛ ni makari bɛ ɲɔgɔn na Ala ye nɔgɔya kɛ e ye i ka taa Pongé i ka taa Gabriel Touré la i ka taa hôpital Mali la aw mago bɛ matériel jumɛn de la pédiatrie la walima dialyse kɛyɔrɔ la dialyse ko problème kun bɛ an ka hali sisan a bɛ yen nɔ a bɛ Pongé a bɛ hôpital Mali la nafolotigi dɔ ka wuli ka taga aw ka appareil na a bɛ san joli di ka se ka to appareil kelen san ka na n'a ye Usman e ka nin lajɛ bani ni solidarité e ka nin valeur lajɛ bani ka bon kosɛbɛ alhamdulillah ansaruw ka dɔgɔtɔrɔso bɛ yen nɔ Cherifla alhamdulillah maa caman de bɛ taa furakɛ a kɔnɔna na nin ye solidarité belebeleba dɔ silamɛw kan ka min valoriser mais maa la asaf maa wɛrɛw de bɛ ka ninnu utiliser anw silamɛw nɔ la bi Ala sɔnna hakilinaw bɛna se a ma inchallah ka kuma in kɔnɔna la maaw y'a faamu wa maaw bɛ ka commencer k'a faamu maaw bɛ ka ɲɛsin a ma ni Ala taala sɔnna surtout i y'a fɔ an karamɔgɔ Seyida Cherif Usman Madani Hayidara ale maaw hakili lajigin ale maaw la kunu k'a yira k'a fɔ ko diinɛ baara misirijɔ dɔrɔn tɛ kalanyɔrɔjɔ y'a la belebele olu dɔrɔn tɛ don min na dɔgɔtɔrɔso i da sera ma don min na dɔgɔtɔrɔso in bɛ jɔ a ko a ka kalandenw n'a ka tɔndenw ma dɛ a ye n'a ko Ala ka so jɔ Ala ka so o ye dɔgɔtɔrɔso an tun kan bɛ dɔgɔtɔrɔso de ma nka misiri ko tɛ kalanyɔrɔw ko tɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ fɛn o fɛn ni hadamadenya bɛ nafa sɔrɔ ni fɛn o fɛn a bɛ se ka fɔ bɛɛ ma ko Ala ka so an karamɔgɔ waati koron na kosɛbɛ i bɛ dugawu k'an ye an bɛ bi baro in kuncɛ o kan alhamdulillah an b'a ɲini Ala taala fɛ kalo ni Ala ka kuncɛ hɛrɛ la maa fɛn o fɛn bɛ yen ni lujuratɔw ye ni degun de b'i kan an b'a ɲini Ala taala fɛ Ala ka degun ninnu wuli degun ninnu wulibagaw n'o ye banabagatɔw ni lujuratɔw dɛmɛbagaw ye Ala ka n'u dɛmɛ jamana Ala ka basigi don a kɔnɔ Ala ka lafiya don a kɔnɔ Ala ka bɛn don a kɔnɔ subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ segin ka an karamɔgɔ Elhaj al-Imam Youssouf BAGAYOKO fo ka waleɲuman dɔn a ka nin walanda nafama in dili la hakili nafa sɔrɔla an lamɛnnikɛlaw n'an filɛbagaw fɛ kosɛbɛ walanden na an bɛ Ala taala deli ɲɔgɔn dɛmɛ kalo in Ala ka san bɛɛ kɛ an bolo ɲɔgɔn dɛmɛ ka hakili ɲuman ni dusukun ɲuman di an ma an bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ dan tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko nafolo bɛ n bolo ka nafolo di an karamɔgɔ Youssouf da bɔra ka se a ma a ka kuma kɔnɔna la Ala ye fɛn dɔ di e ma a ye dɔ jɛ o la a ye min di e ma e k'o partager a ye kɛnɛya min di ma e ka sɔrɔ k'i ka kɛnɛya partager
ay soro min dima cogo wɛrɛ fɛ hali ni nafolo mugu tɛ e ka sɔn ko o partage tuma dɔ la kumakan ɲuman yɛrɛ fɔli mɔgɔ ye o ye ɲɔgɔn dɛmɛ la belebele tuma dɔ la i ka dakuruɲa kelen bɛ mɔgɔ dɔ bɔ problème dɔ kɔnɔna la i t'a sɔrɔ ni e ka o dakuruɲa kelen tɛ o problème bɛ se ka fa don a tigi la a bɛ se k'a tigi bila ka taa yɛrɛ faga kɛ a bɛ se k'a tigi bila ka taa gulɔ min ka taa ko wɛrɛ kɛ nka e ka dakuruɲa kelen hakili sigi o bɛ se k'o bɔ o gɛlɛya in kɔnɔna la kumakan ɲuman yɛrɛ fɔli o ye ɲɔgɔn dɛmɛ la belebele dɔ ye an bɛ Alahu taala deli a faamu cogo ɲuman ani a hakili ɲuman Ala k'a di an ma an ka fanga minnu fana ye nin sigi sen kan an bɛ Alahu taala deli Ala ka u mɛn nin baara in na Ala ka ɲɔgɔn dɛmɛ jɛnsɛn an ni ɲɔgɔn cɛ ka segin k'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka disponibilité la ani ka nin walanda nafama in dili la an bɛ segin ka an balima Côte d'Ivoire kaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnyala Abidjan kaw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an ka alimamiw an ka wajulikɛla minnu bɛ ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen u ka kunbɛliko ɲuman ni u ka kanu yirali la jakanso in na Cherifla la kan tɛ Dinè Baro tɛ nka Cherifla kanu de don ani Cherifla sigibaga kanu a bonya bɛɛ bɛ sigi n'o ye a sigida Cherif Usman Marana Haidara an bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya n'a kalandenw n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen Ala k'u mɛn an kɔrɔ k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw kɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ka jɛmukan nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي